an balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye araba ye bi araba bɛnnen bɛ nansara san kalo 6nan ye juin kalo bi o tile 23 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'o ye seli furancɛ kalo ye bi o tile 13 ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1442 san duwawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ k'a d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ sura siraban kasara dɔ kɛra Segu sira la ni ka maa kelen tɛgɛ tigɛ ka maa kelen sen kari o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ zona kɔni minɛna k'ale badɛbɛ walo k'a bila saya ni ɲɛnamaya ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na jɛkulu dɔ sigilen don sen kan Front Populaire contre la vie chère olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sugu kɔnɔna gɛlɛyaba de bɛ yen nɔ kunungo olu ye nisɔngoya taama dɔ kɛ ka taa primature da la o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na Nara marabolo dugu min bɛ yen nɔ ko Bale a yirala k'a fɔ ko juma tɛmɛlen ko Bamanci wale tigɛlamaw wulila ka don o dugu kofɔlen na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ sura siraban kasara dɔ kɔni kɛra Segu sira la a kɔni kɛra gɛlɛyaba de maa dɔ o tɛgɛ tigɛra ni ka maa dɔ sen kari kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko mobili dɔ tun bɛ ka bɔ Segu fanfɛla fɛ ka na Bamako kɔnɔna na dɔ tun bɛ ka bɔ Bamako ka taa Segu sira la siraban kasara in kɔnɔ a kɛra cɛkɛna de kɔnɔna na a kɔni kɛra gɛlɛyaba de maa dɔ tun bɛ ka sira tigɛ ko mobili dɔ kɛtɔ ni ka o kɔni majɛ mobili ninnu kɔni u taara kari ɲɔgɔn na maa min n'o tun bɛ ka sira tigɛ u y'o sɔrɔ ni k'o sen kari yasa ka pereperelatigɛ d'a ma Ibrahima Konate ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ko sura ko siraban kasara dɔ kɛra Segu sira la a ko kɛra cogo di a ko kɛra cogo min na katikatigi dɔ de tun bɛ ale ni sinamɔgɔ dɔ ani remorkutigi dɔ o remorku in bɛ bɔ Bamako fan fɛ ka kunda Segu kan o tɔ nin katikatigi in bɛ bɔ Bangida ka taa Bamako ale ka to ka sinama in bɛ digi ka mobili ɲɛfɛla de taara remorku de gosi quoi ɲɛfɛla bɛɛ kɔni tiɲɛna yɛrɛ de ka chauffeur bolo fana tigɛ bolo in kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna yɛrɛ kosɛbɛ ko tɛ kolo yɛrɛ fasi bolo bila tɔ tora fasa dɔrɔn tɛ sinama min kun bɛ ka sira tigɛ ale bɛ lahalaya jumɛn na bon ale kɔni ale sen kari la chauffeur mɔgɔ ninnu bɛɛ ta ka taa a ma dangatɛ mɔgɔ wɛrɛ la chauffeur u t'u boli dɔɔni dɔɔni quoi n'i bolila dɔɔni dɔɔni ne kɔni fɛ a ka ca ala fɛ i bɛ se yɔrɔ la k'a sɔrɔ a ma se kasara ma an bɛ se ka min kɔni fɔ siraba matarafɛbaw ye a ka fɔnden bila yɔrɔ kan ni ka cikɛna suguba yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan na waati bɛɛ accident cɛjugu de bɛ kɛ yen o kɔni kan ka hali kusi dɔ kɛ yen nɔ wa ni tun bɛ tali kɛ Ibrahima Konate la a y'a fɔ cogo min na bolimafɛn bolilaw an m'a fɔ sababu n'a nakuma tɛ dɛ nka an ka taa dɔɔni dɔɔni n'an taara dɔɔni dɔɔni a dɔ bɛ dɔ la nɔgɔya bɛ don a ko la ala ka hakilina ɲuman d'an ma n'an bɔra yen Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ n'i tɛmɛna Wara ka sirafara n'i bɛ ka taa Segu yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Dagaba sirafara o yɔrɔ kofɔlen na u kɔni ye zone dɔ minɛ k'a kun taara dɔ ka bitigi dakari k'u maa fila kun don u taalen bitigi dakari maaw kɔni y'u ye a kɛra su nɛgɛ kanɲɛ 3 wagati la maaw kɔni y'u ye kelen kɔni sen tɛgɛ sera k'a tila nka kelen kɔni y'o minɛ k'o badɛbɛ walo ni k'a jeni k'a fili fonse kɔnɔna na a kɔni sera ka débrouiller ka bɔ n'a yɛrɛ ye o bɛɛ n'a ta o ta maaw y'a badɛbɛ walo k'a bila saya ni ɲɛnamaya ni ɲɔgɔn cɛ yasa k'a pereperelatigɛ d'a ma an ɲininkali kɛ maa dɔw la an k'olu ka seereya lamɛn bon baara ni sisan denw tiɲɛnen don sɔn baara ma mɔgɔlankolon b'a la an filɛ nin an bɛ moto boli ala barika da baara bɛ fan bɛɛ fɛ sa hali n'a ma ye i taa moto teliman ta k'a boli bɛɛ ye dɔ ye aw bɛ bɛn an yɛrɛ ka tɛmɛ o bɛɛ teliman t'u o daraki yɔrɔ a cɛ ma ye cɛkɔrɔba kɔni fɛn ma ye i n'a diɲɛ kɔnɔ baara kɛ k'o ka mɔgɔlankolon da baara ma bɔ baara la a mana kɛ baara fɛn fɛn y'a kɛ suyɛnni tɛ la baara ne kɔni bɛ lalikan min fɔ ala ka denwolomuso bɛɛ kisi ni ɲɔgɔnna ma k'a fɔ k'i b'i den ye nin sira kan ala ka bɛɛ kisi o ɲɔgɔnna ma hali n'i ta tɛ den nin ye wallahi n'i y'a dɔn k'a bɛ nin lahalaya la a makari b'i la a ye kojugu min kɛ don n'a taalan ne don wajibi a makari tɛ k'i la o parce que ni makari tɔko don ni hinɛ tɔko de ye donc ala ka bɛɛ kisi ni ɲɔgɔnna ma
an kɔni fɛnɛ nana lajɛ an t'a kunda an t'a foyi lɔ mais lahara min fɔla la ko a ye suyɛli kɛ o lahara la fɔla an ɲɛna ne bolo tɛ bara ɲuman ye dɛ ala kɛ bɛɛ lajɛlen kisi ni ma ala kɛ silamɛden bɛɛ kisi ni ɲɔgɔnna ma ne yɛrɛ kun nana sɔrɔ jama bɛ sisan dɔgɔnin y'a ye dɔgɔnin ko k'ale kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen k'ale b'a fɛ dɔgɔnin de y'a ta k'a yɛlɛma n'o tɛ k'a kun t'ale kun b'a kɔ kan ko dɔgɔnin de y'a ta k'a yɛlɛma bamuso ko k'a bɛ garage de la dɛ k'a bɛ mécanicien baara kɛ u taara dɔ ka bitigi dɔ de kari fo kɔ kɔnɔna la u ko cɛkɔrɔba dɔ fana bɛ ka bɔ misiri la u nana k'a fɔ cɛkɔrɔba ma n'a ma moto kelen di k'u bɔ cɛkɔrɔba sɔrɔ bon e n'ala cɛ bon a bɛ se ka kɛ dakan b'a la dɔw bɛ olu bɛ baara kɛ u bɛ wari sɔrɔ mais n'i degela la fɛn dɔ don n'i degela la bon i taamani k'a to hali n'i bɛ wari sɔrɔ a ye mun de kɛ ni nin bugɔli y'a sɔrɔ o ko k'a taara butigi ta k'ale ka radio ni moto k'a tun bɛ ka bɔ n'olu ye bon mɔgɔw y'a minɛ ka bugɔ k'a jeni depuis 3 heures waati min na a bɛ yan a filɛ nin lahalaya min na maa bɛ se ka danganiya k'a fɔ k'a ni bɛ se ka kisi wa a bɛ se ka kɛ a bɛ bɔ a la a bɛ se ka kɛ a tɛ bɔ a la ça dépend n nana sɔrɔ ko so ne don u ye ne wele téléphone de la ko jama b'an ka da la ne bɔra k'a sɔrɔ petit dalen don k'a ye mɔgɔ ka bitigi dakari ko mɔgɔ 2 kun kelen bolila u ye kelen minɛ k'a jeni k'a bila pɔsɛ kɔnɔ juru tigɛra sa a bɔra ka n'i dogoya a dogolen a bɔtɔ u ye gabakuru de kɛ k'a muci a dalen mun tulo la a fa n'a ba de nana sa olu de donnen fila ka sapɛri kɔnɛ kɔnɔ ko mécanicien de don ba yɛrɛ ko tɛ k'ale y'a wele kunu wulada fɛ k'a ko k'a bɛ ka bɔ garage la mais n'i jɔn'i ka sɔrɔta la i bɛ sonyɛni kɛ ni fana sonyɛni kɛ n'u y'i sɔrɔ u b'i faga de kuma wɛrɛ t'a la o sabula u bɛ k'an yɛrɛ faga an t'aw nɔfɛ n'an fana y'u sɔrɔ an b'u faga de mɔgɔ i ka k'i yɛrɛ ye kana jɔn sɔrɔta in na quoi k'i yɛrɛ i ka to i danbe la sonyɛni nafa foyi t'a la n tɛ i kɔni ɲɛ bɛ ne la ne kɔkɔlen don n bɛ se ka sonyɛni kɔ mais ne bɛ baara de kɛ ne ye boucher de ye ne bɛ n ta sɔrɔ o de la ni tun ye maa dɔw ka seereya ye a y'a fɔ cogo min na baara kɛ i ka suyɛni dabila n'i sɔrɔla a la don o don i ninkɛnɛ bɛ karaba ala ka hakilina ɲuman d'a ma n'an bɔra yen Front populaire contre la vie chère o kɔni ye jɛkulu dɔ olu y'a jira k'a fɔ k'an ka sugu kɔnɔna nin kɔni ko gɛlɛyaba de b'an ka sugu kɔnɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ kunun ko musolakaw kɔni bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka taa taama dɔ kɛ an ka primature da la k'a jira k'a fɔ ko dɔ ka bɔ sugu fɛnw gɛlɛya la ko nasɔngɔ yɛrɛ tɛ ka labɔli kɛ bilen yaasa ka primature d'a ma maa dɔ b'u ka seereya di an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Bɔkar Tarawele donc an bɛ primature la yan bi parce que sugu fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don donc anw ye Front populaire contre la vie chère mɔgɔw ye an y'a décidé k'an ka responsabilité ta an consommateur y'an fara ɲɔgɔn kan an ka responsabilité ta a jira jamana ɲɛmɔgɔw la sugu fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don hali forontobani gɛlɛyalen don sugu kɔnɔ donc an nana jira ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ va essayer solution min bɛ yen walasa ka dɔ bɔ fɛnw donc an bɛ yan o de kama bi. An bɔra ka fan bɛɛ fa a sababu ye waati gɛlɛyalen don surtout sugu sogo sɔngɔ doublé la bɛɛ b'a dɔn kabini 400 nana 800 na sogo bu 800 sogo kuloma 600 donc a y'a don o tɛ ko nɔgɔ ye tamati den kelen dɔrɔmɛ 10 su tɛ se ka san c'est-à-dire kuma tɛ legimu ma quoi donc an y'a ye k'a fɔ minnu ye an yɛrɛ ka baarakɛfɛnw ye n'an yɛrɛ ka nɔgɔfɛnw olu ka gɛlɛ sogo yɛrɛ misi ba an fɛ yan fo b'a exporter an b'a ye k'a bɛ gɛlɛya yan fo ka taa dama tɛmɛ an ka naw kɔnɔ i bɛ se k'i ka kutu dɔ k'a lamaga i ni sogo min bɛnna a tɛ tɛmɛ sogo kuru kelen kan donc an dusuma kasalen don o ko la nasɔngɔbɔlaw olu n'a fɔra ko ka dɔ fara olu fana ka budget kan gɛlɛya de don ka fara a kan. fɛn bɛɛ ka gɛlɛn sogo tɛ se ka sa sɛ tɛ se ka sa jɛgɛ tɛ se ka sa fɛn bɛɛ de ka gɛlɛn anw minnu yɛrɛ dubakɔnɔmusow ye an yɛrɛ tɛ se ka foyi sa n'a fɔra k'i ka nasɔngɔ ye fitinin ye nasɔngɔ yɛrɛ bɛ bɛn sogo sɔngɔ dɔrɔn ma yɔrɔ kɔni i tɛ se ka foyi sa raison pour laquelle bien an bɔra hali pomme de terre sɛ fɛn fɛn bɛ n'a fɔra fɛn minnu bɛ bɔ kɔfɛla la ka na olu ka gɛlɛya mais minnu bɛ an yɛrɛ fana fɛ yan olu ka gɛlɛya vraiment on ne peut plus an sɛgɛnna. An na kun ye balo sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ ka se cogo min na ani matériaux de construction n'o ye sojominɛnw ye olu sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ ka se niveau min na ka na k'a fɔ gouvernement ye k'a fɔ maliyɛnw sɛgɛnnen don u ka fɛɛrɛ kɛ a sɔngɔ ka jigin ni a bɛ niveau a tun bɛ niveau kɔrɔ min na a tɛna se ka jigin o jugu ma a ka jigin ka se o ma parce que fɛn in sɔngɔ gɛlɛyali a bɛ ka kɛ sababu ye bi hali an ka du kɔnɔna la nisɔndiya tɛ yen bilen tuguni i tun bɛ wari min di muso ma n'i y'a d'a ma se a se ka tobili kɛ tobili min bɛ dafa. Ni kɔni an bɛɛ ka ko de parce que jamana in ka gɛlɛn ni gɛlɛya nana a bɛ dutigi bɔ a ka dutigiya la du bɛ tiɲɛ mara bɛ tiɲɛ ni mara tiɲɛna jamana bɛ tiɲɛ donc ni an sera ka na hakilina in fɔ k'a yira fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la ni fɛɛrɛ sɔrɔla a la vraiment ne hakili an danbew bɛ segin a ma parce que kɔngɔtɔ danbe t'i la voilà danbe tɛ kɔngɔtɔ la. Ni tun ye Front populaire contre la vie chère maaw ye o y'a fɔ cogo min na danbe ti kɔngɔtɔ la dɛ wulikajɔ ka kɛ ka baloko ka se ka nɔgɔya dɔw la n'o kɛra
ɲini fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye Nara marabolo dugu min bɛ wele ko Bale juma tɛmɛlen a yirala k'a fɔ ko Bamanci wale tigilamaw kɔni nana olu ka dugu kɔnɔna na u nana sigikafɔ dɔ kɔni kɛ depuis n'o kɔni kɛra hakilisigi kɔni mana dugu in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko hali ni yɔrɔ la ko maa ninnu bɛ u ka dugu da fɛ u bɛ moto caman de la yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma an ɲininkalikɛ Laji Fofana na ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Laji Fofana ka bɔ Bale an tɛmɛnen an kɔrɔ mɔgɔ ninnu sera an fɛ yan u nana yan waati min o bɛnna 16h tɛmɛna miniti 10 u nana u donna misiri kɔnɔ donc u ko vraiment u nakun tɛ baasi ye u nakun ye u balima silamɛw de ye donc u kɔni u nana waati min na u donna misiri kɔnɔ bon a sɔrɔ lasara fana surunlen don an bɛɛ lajɛlen an donna an ye lasara salilen kɔ u k'u b'a fɛ laseli dɔ b'u bolo u b'a fɛ k'an lase donc alimamu y'o bisimila u y'o laseli kɛ laseli fana tɛmɛnen ko u y'a yira k'a fɔ ɲininkali ye maa maa bolo i bɛ se k'i ka ɲininkaliw kɛ donc ɲininkali o fana ɲininkaliw tɛnkɛr'u la fana. maa ninnu ye maa sugu jumɛnw de ye. maa minnu dɔw bɔ bɛɛ lajɛlen b'u dɔw bɔ n'an b'a fɔ maa minnu ma ko jihadisme u yɛrɛ kɔni u ka laselikɛba a y'a fɔ k'olu ye Iyad Agali ka mɔgɔw de ye olu ye Kufa ka mɔgɔw de ye. Olu ka bɔ Kufa ka daga kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ Iyad Agali ka daga kɔnɔna na u nana mun de la aw fɛ yen nɔ aw ka sigida la. Bon u sera an ka sigida la u k'u nakun tɛ baasi ye u nakun ye de vraiment ka silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu mako bɛ u balima silamɛw de la ka n'u baro ɲɔgɔnya. Ninnu ka na aw ka sigida la ka na aw baro ɲɔgɔnya aw yɛrɛ b'a miiri ka kɛ mun de. Bon an kɔni an m'a mɛn an y'a miiri min na dɔrɔn k'a fɔ ko vraiment nin waati in na jamana bɛ komi déjà jamana mara bɛ minnu bolo ka kɔrɔ bɛɛ b'u dɔn n'o ye an ka autorité fangatigiw ye vraiment a b'a yira ko olu dɛsɛra de donc n'olu dɛsɛra ninnu fana nana u se ye min u b'a fɛ k'o kɛ dɔrɔn olu ko vraiment tana min b'u la o ye mɔgɔ n'i bɛ ka baara kɛ ni yahudiyaw ni wa nasaraw ka sariya gafe ninnu ye olu t'o tigilama fɛ donc o de y'a to ko vraiment olu t'a fɛ Mali yɛrɛ donc n'olu ma dɛsɛ u b'a fɛ Mali ka yɛlɛma ka dɛsɛ république islamique de ye quoi mais tant que ni jamana in de bɛ ka baara kɛ ni yahudiyaw ni wa nasaraw ka gafe ye vraiment jamana in tant que ni mɔgɔ kelen de bɛ min na olu tɛ u ka kɛlɛ ye u t'a dabila. Aw yɛrɛ hakilina kɛra jumɛn ye baro in kɔfɛ. U nalen bon an ye hakilina min sɔrɔ ko in na donc an kɔni an ma ŋaniya jugu ye u bolo ka ɲɛsin civils ma parce que maa minnu don u nana u armeniw de nana n'an bɛɛ kun siranna parce que u y'a yira u kun t'a fɛ ka don Bale dugu yɛrɛ kɔnɔ mais Bale ye duguba de ye a bɛ wajibu kan u ka na parce que mɔgɔw y'u ka u ko mɛn donc dɔw b'a fɔ ko jihadistes don n'u y'aw ye dɔrɔn a bɛ kɛ tan mais o hukumu de kɔnɔna na u nana Bale. A b'u bɔ fan dɔ ka n'aw fɛ yen wa. An tɛ se k'a fɔ ko u bɔra fan kelen min kɔni fɛ ka na mais u b'an ka lamini na sisan a ka ca ni dɔgɔkun kelen ye. Mali faamaw a y'olu bɔ a kalama k'a yira k'a fɔ ko ninnu b'a ka lamini na wa. Mali faamaw bɛɛ bɔra a kalama donc Mali faamaw kɔni an t'a dɔn sa olu bɛna hakilina min de ta sisan ka baara kɛ n'o ye an tɛ se ka fɛn fɔ o de kan. Bon u nana lahala min na bɛɛ lajɛlen m'u ka comportement dɔn u nana n'u ka comportement kelen de ye donc u ka fini minnu b'u la donc Mali fɛn gilet b'u la n'o ye armée Mali ka gilet bɛ dɔw la u bɛ bolimafɛn min na o ye moto de ye bon moto min fana de don donc Hawjini 30 b'a la Hawjini 8 b'a la saneli fana b'a la donc mɔgɔ fila mais an kɔni sera ka jate bɔ moto min kɔni sera dugu kɔnɔ moto 16 o de nana mais moto 16 moto 10 o donna dugu kɔnɔ donc 6 in olu tun bɛ donda ninnu na quoi bon vraiment an b'a ɲini Mali faamaw fɛ wari bi u ka se ka wuli u k'u cɛsiri u ka dɔ fara u senw kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen Maliyɛn minnu bɛ yen n'olu ye vidéoman dɔw ye i n'a fɔ tel que Seku Tunkara u bɛ to ka kuma fɔ sigida la k'a sɔrɔ sigida tiɲɛ tɛ min ɲɛ an b'a ɲini fɔ u k'a kɛ Ala kama u k'a kɛ kira kama u k'o bila parce que ale ye kunnafoni dɔ bɔ k'a cɛri diɲɛ fɛ k'a fɔ vraiment fɛn fɛn ye yan jeunes ye bɛɛ lajɛlen de bɛ ka taa u région ka taa u bɛ ka mɔgɔw recruter 200 000 bon o kuma ninnu parce que n'i y'o fɔ an balima minnu bɛ jamana kɔfɛ vraiment tant que u y'o message mɛn dɔrɔn a dɔw bɛ u rete n'u dara u tɛ sunɔgɔ vraiment an b'o ɲini olu fana fɛ n'i ma bɛ fɛn fɛn fɔ i k'a ɲini a su yɛrɛ kɔrɔ i n'a fɔ e bɔra ka weleli min kɛ sisan nin de ye kunnafoni jɔlen ye ne bɔra ka kunnafoni min d'i ma ni balekaw ye nin lamɛn yɔrɔ u b'a fɔ vraiment n bɔra ka fɛn fɔ o ye tiɲɛ de ye mais ka kunnafoni fɔ dɔrɔn kunnafoni min i b'a mɛn réseau kan dɔrɔn ka fɛn fɔ fɛn min bɛ diya i yɛrɛ ye donc pour que ka panique sɛmɛ an to an ka laɲini t'o ye an b'a ɲini Ala fɛ vraiment aw bɛ sira min kan Abilaye Kulubali n'a ka jama aw bɛ sira min kan vraiment aw bɛ kunnafoni fɛn fɛn di o ye kunnafoni jɛlen de ye donc hali ka tila k'a ɲini Mali ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ Ala ka hakili ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma jamana in bɛ sira min kan vraiment an kun tɛ jamana in dɔn n'o ye hali bi Ala ka bɛn nati an ka jamana in kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ Laji Fofana na a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen jɛkulu dɔ kɔni ye taama kɛ kununko mouvement républicain u y'a yira k'a fɔ k'olu ka taama in kɔnɔ k'u bɛ fanga dɛmɛ u bɛ jamana kɔkɔrɔma don yaasa fanga in a taabolo ɲɛ cogoya mun na
yasa ka priorité dama an ka tamaden dɔ ka shira lamɛn. Pour que fraude ka éviter maintenant yurugu ka éviter ka bɔ an ka élection ka kɛ malien mago bɛ mɔgɔ jɛli min na o ka se ka kɛ candidat Mali kɔnɔ ko temps de ka di gouvernement de transition ma maintenant u ka se ka baara bɛɛ kɛ basigi kɔnɔ mais ka pression wuli ko ka élection kɛ a Mali b'o de dinga kɔnɔ nin ye tan. An bɛ transition autorité an b'u soutenir parce que an bɛ wagati min na komi bi mɔgɔ bɛ Mali ka hɛrɛ fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma vraiment Mali ka bɔ impasse kɔnɔna la. Ni an ye ko bɛɛ to yen ka na yan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ nin ko in na de fo maire fo n'an dɛsɛra yɔrɔ min na fasoko de don i ɲɛ bɛ jama fɛn fɛn la ani bɛɛ fasoko de. N'i b'a fɛ ka mɔgɔ dɛmɛ ne hakili la i man ka fɛn wɛrɛ kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka baara gɛlɛya tigi bolo dɛ ka yira seedaw la an de ta an ka jamana an de b'a k'an ka jamana ka taa ɲɛ transition ka na mais olu ka dɛmɛ bɛ ka kɛ cogo min a dɛmɛ kɛcogo man ɲi dɛ mais ni e ye ko kɛ min bɛ baara gɛlɛya o dɛmɛ kɔni ye dɛmɛ politique don an yɛrɛ bolo. An bɛ yɔrɔ min na komi bi olu bɛ sanction min da Mali kan olu bɛ ka an fantanw tɔɲɔ olu ŋaniya sɔrɔ u ŋaniya de ye kow ka ɲa an yɛrɛ fana ŋaniya de y'a ka ɲa donc an yɛrɛ b'a dɔn a bɛ ɲa ninnu bolo nin wagati in kɔnɔna la an k'u ka wagati t'u bolo k'u ka baara kɛ a banna. Démarche in kun ye k'a yira fasodenw na ko an bɛ camancɛ fɛ an ka transition an b'u soutenu ani an b'a ɲini fɛnɛ communauté internationale fɛnɛ fɛ u ka lever sanction kɛ Mali kan o ye fila ye sabanan o ye mun ye an b'a ɲini fɛnɛ ONU ka an ka processus électoral ka bɛɛ certifié donc ni député sugu bɛ kɛ ni présidentielle fɛnɛ bɛ kɛ du début à la fin ONU ka fɛngɛ a suivi kɛ k'a certifié k'a fɔ ko vraiment ko kalafili ɲɛna so bon minnu kɛra mɔgɔ minnu choisira jɛnɛya kan. Ni tun ye maa dɔ ka seereya ye maa minnu bɔra ka taama kɛ kunungo n'an bɔra ye Sebenikɔrɔ jiko kɔni o gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ kosɛbɛ maa dɔ y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2006 tɛmɛlen fɔ nin yɔrɔ la k'olu ma lafiya sɔrɔ jiko la yasa ka préparatigɛ d'a ma Sebenikɔrɔkaw an ka wasira lamɛn. Ne den a to an tɔɔrɔ la dɛ fɛn bɛɛ yan min tɛ jiko gɛlɛya ye i mana mɛn musoya jiko de i mana bɛ daga sigi ko ji de bɛ yen. Kabini fajiri ne yɛrɛ musokɔrɔba bɛ wuli ka ji ɲini ni ma ji sɔrɔ don min na n bɛ ji san i ma bitɔnw ya n bɛ ji san ni dusɔja ye mina don min na n bɛ ji san ji tɛ sɔrɔ la yan jiko banna yɛrɛ yɛrɛ de. Depuis 2006 yɛrɛ bɔra a la k'a fɔ ko anw bɛ ji sɔrɔ sema in kɔnɔ yan tuguni a ma deli ka kɛ wotoro ɲɛ kelen anw fɛ yan nɔ 120 de donc a bidon kelen kelen 15 de an b'a san 120 pour que n ka se ka satisfait jiko la n bɛ bariko ɲɛ wotoro ɲɛ 2 san 200 ani dɔrɔmɛ 40 200 ani dɔrɔmɛ 40 e k'o bɔ salarié malien sara la don o don bani a bɛ min donni k'a ta depuis anw yɛrɛ yɛlɛmana yan nɔ robinet yɛrɛ an ye san 1 de kɛ an bɛ ji sɔrɔ a banna robinet tigɛra mais kalo sa o kalo sa o bɛ na ni papier de ka na d'a ma ko entretien wari an sɛgɛnnen bɛ yan yɔrɔ cogo min na dɔɔni ta. Ne bɛ ji poussé de kɛ ka na di mɔgɔw ma ka daminɛ seman kunna fɔ dugu ma presque ne bɛ ji caman servi a la. Ni tun bɛ tali kɛ Sebenikɔrɔkaw ka seereya la jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ta jiko gɛlɛya u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la ɲɛnamaya tɛ se ka taa ji kɔ dɛ Ala ka faamuya ɲuman d'a ma n'an bɔra ye dugukoloko gɛlɛya kama bi jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna sariya sen kura dɔ ta k'o sigi sen kan yasa gɛlɛya min bɛ dugukoloko la o gɛlɛya ninnu olu bɛ se ka laka cogoya mun na yasa ka préparatigɛ d'a ma domaine ɲɛmaa Ibrahim Senpara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Sariya sɛbɛnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ loi domaniale et foncière ayiwa ale taara décembre kalo tɛmɛnen nka gouvernement y'a ta a bɛ fɔ ordonnance ni gouvernement ordonnance ta a bɛ bila ka na wasabulon na olu fana k'u ka yamaruya di ni sariya sɛbɛn dɔ ye n'a bɛ fɔ ma loi ayiwa bi atelier in kɛ kun ye an ka se ka hakilina falen kɛ ayiwa jamana ka service da minnu jɔyɔrɔ bɛnnen bɛ dugukoloko ɲɛnabɔli ma ani wasadenw ani ayiwa a fɛn fɛn bɛ yen min da bɛ se ka don dugukoloko la u bɛɛ welelen don nin kɛnɛ kan mɔgɔ 150 ayiwa o de welelen don laɲini ye mun ye k'a lajɛ ayiwa sariya kura min tara gɛlɛya minnu kun fɔ ko fɔra sabula an hakili b'a la k'a fɔ san 2008 ani 2009 fɛn dɔ kɛra n'a fɔra o ma états généraux du foncier k'a ta Mali kun fɔ a kun ayiwa maliyɛn bɛɛ sigira k'a lajɛ dugukoloko la gɛlɛya min b'a la o lajɛ minnu kɛra a kɛra Mali ka région bɛɛ kɔnɔ a kɛra cercle bɛɛ kɔnɔ ayiwa kun cɛla Bamakɔ yan décembre 2009 o sɛbɛn min bɔra o kɔnɔ o ye laɲini dɔw kɛ laɲini minnu kɛra a yira k'a fɔ sariya sɛbɛn min bɛ yen ni a bɛ ka dugukoloko kunna ayiwa a ka lajɛ hali bi gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ
olu ka se ka ɲɛnabɔli ka se ka sɔrɔ o la o gɛlɛya ninnu ni an ye olu lajɛ belebeleba dɔw ye dugukolo dibaga kun ka ca a sɛbɛn fana kun ka ca dugukolo kelen i b'a sɔrɔ sɛbɛn caman b'a la mɔgɔ caman bɛ a fɔ ko olu a tigiya bɛ olu bolo o ye gɛlɛyaba ye ni an ka jamanadenw ye min sɔrɔ gɛlɛyaba dɔw fana ye sɛbɛn ninnu yɛrɛ sɔrɔ cogo a n'a tagama min bɛ k'a nɔfɛ ayiwa gɛlɛya fana yera o fan fɛ ayiwa an ka laɲini ye mun ye sariya kisɛ kura in kɔnɔ ayiwa jamanaden fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'i ka laɲini ye dugukolo sɛbɛn sɔrɔli e ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la o de la fɛn dɔ sigira n'a fɔra o ma ko guichet unique du foncier o ye fɛn fɛn bɛ yen ni service da fɛn fɛn bɛ yen n'a a sen bɛ dugukolo ɲɛnabɔli la olu bɛɛ bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que démarche bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ayiwa jamanadenw ma. Ni tun bɛ tali kɛ domaine ɲɛmaaba la Ibrahim Simpara a y'a fɔ cogo min na u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa dugukolo ko gɛlɛya min b'a la Mali kɔnɔna na dɔ ka se ka bɔ a la cogo min na n'o tɛ a kɛla gɛlɛyaba ye dɛ Mali fan tɛ yen nɔ dugukolo ko mankan tɛ yɔrɔ min na Ala ka faamu ɲuman d'an ma n'an bɔra yen jɛkulu dɔ sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na ko Sinedi olu y'a yira k'a fɔ ko samiya donna in kɔni min filɛ nin ye wulikajɔ ka ta ko dɔ ka bɔ fɛn bɛɛ la yaasa an ka ɲinifɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogo min na yaasa ka pereperelatigɛ d'a ma Bula Baro ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Tant que ni sécurité mana parce que ça la sécurité tun tɛ yen balo ma se ka sɛnɛ comme il faut bagan ma se ka mara comme il faut kɔri ma se ka sɛnɛ comme il faut tuto ma sɔrɔ comme il faut tulu ma se ka bɔ parce que tulu bɔ kɔrɔkolo la comme il faut jagoya gɛlɛya bɛ na n y'a fɔ cogo min na a kɛ ten mais n tun ka laɲini t'a kan ka kɛ mais ni sen n ko fɛn fɛn bɛ kɛ o don u b'a fɔ ko plan de relance fɛn fɛn kɛ an ka samiya min b'a la ka na an b'an labɛn ka dɔ bɔ jamana ka dunta de la k'o don campagne agricole la n'o réussi an bolo kalo 8 tɔ bɛ nɔgɔya an bolo mais ni kɔngɔ bɛ mɔgɔ la an ka tɛ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ donc an ka plan de relance tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛna dɔ bɔ de k'a fɔ ko a to mɔgɔ ministres ma jamana ɲɛmɔgɔw k'a fɔ ko u yɛrɛ b'a fɛ ka dɔ bɔ o tɛ dɛ décret de bɛna ta décision bɛna ta dɔ bɛ bɔ dunta la yɔrɔ bɛɛ hali conseil d'administration dɔ bɛ bɔ a bɛɛ la pour que k'an ka samiya min bɛna don an k'o kunbɛn pour sécurité ka renforcer mɔgɔ ka se ka sɛnɛ kɛ baganw ka se ka mara comme il faut n'o kɛra sisan don nataw dɔ bɛ se k'a fɔ n'o tɛ an kana bila an kunna ko an bɛ taa fɛnw ta kɔfɛ ka na pa coronavirus kama mɔgɔ si bɛɛ ka production jɔlen don donc maintenant o ye an ka laɲini fɔlɔ sécurité ka na filanan ye min ye réforme institutionnelle u y'a fɔ an m'an sigi k'a fɔ ko assise de bɛna ka kɔsɔn réforme daminɛ o olu na experts wulila k'a fɔ minnu bɛ élection kɔlɔsi ni fɛnw kɛ yala ko ordre unique de gestion a bɛ se ka kɛ wa o k'a bɛ se ka kɛ olu b'a ka taa miiri o kan o donc o baara daminɛna o foli min b'a la ka kɛ o tɛ ka baara bali o baara daminɛna déjà ka ban an bɛ min nɔfɛ dɔrɔn furufuru minnu bɛ yen an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn pour an bɛɛ ka bila an kɔnɔ ko transition ye 8 mois de bɛɛ k'a bila ko transition ye 8 mois de maintenant ni ko dɔ taara k'o la an kun ka laɲini to ye mais an kun b'an kun transition ordre unique de welela minnu delila ka élection peut-être seni mɔgɔw minnu delila ka élection kɔlɔsi kɛ a kɔ ya a bɛ se ka kɛ wa o k'a bɛ se ka kɛ donc olu tuma min na olu bɛ élection kɔlɔsi kɛ an b'olu sigi olu delila k'o kɛ ka tɛmɛ de premier ministre minnu b'a la ka taa fo an b'olu sigi o ala de y'u kɛ olu ye ka tɛmɛ donc olu hakilina min ɲininkali kɛ diyagoya la donc fara ɲɔgɔn kan de ɲinitɔ don maintenant fɛn caman fɔra ko ku sɔrɔsiw M5 ani mouvement signataire k'olu de bɛ fɛn kɔnɔ mais ADP Maliba n ma dala n'o kɔni M5 la. Ni tun bɛ tali kɛ Bula Baro la a y'a fɔ cogo min na Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen maliden dɔ y'a yira k'a fɔ ko coup d'état min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na nin ye ko hali sini ko coup d'état bɛ kɛ ko coup d'état tɛ se ka ban an ka jamana kɔnɔna na fiyewu fiyewu ko fɔ coup d'état kɛbaaw k'u ka minɛ k'u juger yaasa k'a pereperelatigɛ d'an ma Sulemani Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An filɛ tiɲɛni labɛnni yɔrɔ de la an bɛ fɛ k'o de rectifier o de ye transition ye kuma caman maliyɛnw b'a fɔ ko nin y'an coup d'état jolina yan an ye coup d'état joli kɛ nin wagati in kɔnɔna la hali sini coup d'état bɛ kɛ Mali la Corée du Sud ye président 6 don kaso la n'i m'a kɛ ka ɲɛ u b'i minɛ k'i don kaso la kelen yɛrɛ y'i faga a yɛrɛ faga ka to kaso la o tɛ baasi e bilala fɛn dɔ la k'i ka kɛ n'i m'a kɛ ka ɲɛ hali sini ni politicien professionnel ninnu u bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ o coup d'état de coup d'état dun caman bɛ yen sa anw jamanadenw de bɛna wuli ka laɲini kɛ a laban an b'u gɛn ka bɔ fanga la donc o fɛn ye min ye dɔrɔn a k'aw labɛn ka ɲɛ an ka nin élection labɛn ka ɲɛ élection kan ka labɛn et puis an ka focus fɛn fɔlɔ min kan o ye sécurité ye y'a mɛn an bɛ élection ko kuma fɔ jamana mara de b'an bolo yɔrɔ caman bɛ yen bi an ka finitigiw tɛ yen élection tɛ se ka contrôler a yɔrɔ ninnu na il y a plus de 400 et quelques villages mɔgɔ minnu déplacés len don an bɛ kuma caman kɛ et puis an bɛ débat caman kɛ hali an da tɛ se o mɔgɔ ninnu kɔlɔlɔ minnu b'olu kan k'an ka miirina n'an ka tasi bila ka taa sin olu mɔgɔw ma mais halisa girin de bɛ ka kɛ fanga nɔfɛ an ka hakili sigi parce que ni
ko kelen tara ka bila an kɔrɔ an y'a kɛ 2012 an ka taa élection kɛ an y'a kɛ donc nin ko ka ɲi hakilisigi de kɔnɔ ka temps di baara dira minnu ma u ka baara in kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Sulemani Kulibali la a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔna na. N'an bɔra ye ministre min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma ale ye taama dɔ ta ka taa an ka cakɛda baw la UNTM fo ka taa se CSM ma waati ka taa kuma la falen kɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogoya minnu na yaasa ka priorité d'a ma Madame Jaminatu Sangare an ka lamɛn. Nga ɲɔgɔn ye n y'a daminɛ baarakɛlaw la fɔlɔ o kɔrɔ ye ko baarakɛyɔrɔw de jɔyɔrɔba bɛ an hami bɛ baarakɛlaw la baarakɛlaw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na yaasa baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na donc o de ye an hami ye o de y'a to ne ka bɔli fɔlɔ n'a bɛ f'a ma ko visite n y'a daminɛ baarakɛlaw la fɔlɔ ne ni u kumana u ka degun mun b'u kan olu hakilina ye mun ye anw bɛ se ka mun de kɛ u ye yaasa u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ jamana ye danaya ta ka d'anw kan k'an bila baara mun na baara in bɛ se ka ɲɛ ka kɛ ka ɲɛ cogo min na u mago bɛ mun de la yaasa o bɛ kɛ u hakilina ye mais mun de bɛ k'u tɔɔrɔ u tɔɔrɔ in anw fɛnɛ se ye fɛn o fɛn mun ye an b'o kɛ u ye yaasa tɔɔrɔ in bɛ se ka b'u kan ne y'a ɲini u fɛ fɛnɛ u ka an dɛmɛ an ka baara la n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ an tɛ se an ka ɲɔgɔn dɛmɛ bonya kɔnɔna la an ka to ka ɲɔgɔn lamɛn ne ka dayɛlɛlen don ni mɔgɔ ni hami bɛ mɔgɔ la i bɛna an bɛ sigi an bɛ kuma donc sigikafɔ o bɛ ko caman nɔgɔya ne nana o de kumakan lase u ma k'a fɔ dayɛlɛlen don gouvernement ka ne yɛrɛ ka dayɛlɛlen don santé baarakɛlaw la an ka se ka kuma yaasa baara bɛ ɲɛ cogo min na. Ni tun bɛ tali kɛ ministre kan na Madame Jaminatu Sangare a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye dɛmɛ dɔ kɔni taara ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minɛn dɔw don u bɛ tali kɛ marifa fitinin ni muru minnu b'an ka jamana kɔnɔna na yaasa ka se k'olu kɛlɛ ka bɔ yen nɔ cogoya mun na dɛmɛ yɛrɛ kɛla Allemagne jamana ani CEDEAO jamana fɛ yaasa ka priorité d'a ma colonel major Nema Sagara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An ye matériel dɔw sɔrɔ PNUD fɛ PNUD Allemagne de bɛ a financer PNUD ko d'a ma ani CEDEAO donc o matériel ni aw ɲɛ b'o de la olu an nana o fɛn a di symboliquement ninnu bɛ taa an ka bureau minnu bɛ région kɔnɔ pour que ka marifamisɛnninw kɛlɛ baara bɛ se ka kɛ ni minɛn de tɛ bureau ninnu kɔnɔ an y'a ɲini ninnu fɛ u ka minɛn dɔw d'a ma a bɛ CEDEAO fɛnɛ ka projet la o de minɛnw filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ nin min dira an ma sisan an bɛna tila an ka bureau ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ région kɔnɔna na o matériel de ordinateur b'a la photocopieuse b'a la matériel informatique de ani bureau équipement parce que équipement tɛ bureau dɔw kɔnɔ yɛrɛ donc chaise ni tableau ni fɛnw olu de dira bi aw ɲɛ b'olu de la sisan. Ni tun bɛ tali kɛ colonel major Nema Sagara la a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ tile damadɔ kalan kɛra an ka finitigilaka dɔw kunna yaasa ka priorité d'a ma colonel Amalamine Yatara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Bon, atelier in bɛ baara min kan o ye ka an dege baarakɛ cogo dɔ de la parce que an ka baara ye ka service de sécurité ninnu ka baara kɔlɔsi k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a ka ɲi ou bien n'a ma ɲi mais a bɛ bolo min kan sisan an tun mago bɛ formation na pour que k'an dɛmɛ ka o baara kɛ a ɲɛ ma o atelier bɔ cadre de kɔnɔ c'est pour que a thème bɛ porter sur l'élaboration de tableau de bord pour l'inspection des services de sécurité o tableau de bord b'a yira k'a fɔ ko service de sécurité fɛn o fɛn bɛ yen nɔ bi c'est vrai que an ye kalan dɔ kɛ ka tɛmɛ mais nin tableau in bɛna o kalan ninnu de dafa pour que an ka se k'an ka baara kɛ ka ɲɛ ministre de la sécurité de l'action civile de kɛlen bɛ ka présider service de sécurité fɛn o fɛn b'ale ka autorité hukumu kɔnɔ olu bɛɛ bɛ kɛnɛ ka sɔgɔmada in. Ni tun bɛ tali kɛ colonel Amalamine Yatara la a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye baara kura dɔ kɔni daminɛ an ka jamana kɔnɔna na a bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ matarafali la kunnafoni bɛ se ka di bɔlɔlɔ kan cogo min na kunnafoni ɲuman jɛkulu in tɔgɔ ye tabalen kunkan yaasa ka priorité d'a ma Dr Amadou Bokoum ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Senapo min ye gouvernement cakɛda dɔ ye o ni ambassade du Canada an jɛra ka baara dɔ daminɛ min ye kunnafoni di ye réseaux sociaux sanfɛ parce que an y'a la kɔlɔsi kunnafoni caman bɛ di réseaux sociaux ninnu kan ne généralement an b'a fɔ k'an ye vocal bila fɛnw sanfɛ an ye vocal bila fɛnw sanfɛ donc o kunnafoni ninnu a tila bɛɛ bɛ cari mais a si tɛ lakɔlɔsi k'a layɛ ni min ye tiɲɛ ye k'a yɛrɛ ma ka fɛsɛfɛsɛ donc projet nin ye ka mɔgɔw dege kunnafoni lajɛli la
sani ka kunnafoni jɛnsɛn i ka a ɲini k'a faamu jɔn de ye kunnafoni nin ci jɔn de hakilina bɛ kunnafoni na pour que an k'a dɔn ni tiɲɛ don ni nkalon don parce que généralement ni mɔgɔ ye kunnafoni sɔrɔ min i y'a sɔrɔ i danna mɔgɔ la donc e bolo o danna mɔgɔ min ye kunnafoni ci ma e bolo ye kunnafoni ɲuman ye donc e fana b'a jɛnsɛn a ka ca ala fɛ n'o o min y'a ci ma n'o ma a lajɛ ka ɲa kasara bɛ na donc an ɲɛ bɛ problème caman na sisan jamana in kɔnɔ c'est parce que réseaux sociaux ninnu kan kunnafoni caman bɛ yen minnu ni sahaba tɛ bɛn donc an ka baara in ye ka mɔgɔw deli ka kunnafoni vérifier avant que u ka jɛnsɛn mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ projet in bɛ Gawo région Mopti région ni Segu région o région ninnu de kɔnɔ an y'a kɔlɔsi problème caman bɛ o ni district de Bamako donc projet in b'o fɔnde donc ani gouvernement cakɛda min fana Senapi an n'olu fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ta ye ni kunnafoni min jɛnsɛnna kunnafoni dɔw bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye donc olu bɛ a dɔn joona ko ni kunnafoni min jɛnsɛnna min bɛ na ni kɔlɔlɔ ye ka mɔgɔw dɛmɛ pour que k'a kunbɛn. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Amadu Bokum na a y'a fɔ cogo min na kunnafoni ɲuman o ka se ka di yaasa maaw bɛ se ka kunnafoni cogoya min na n'an bɔra ye Segu mairie kɔni olu ye wulikajɔ ta k'u ka caniveaux labɔ ka sababuya kɛ ko samiya bɛ ka don o ye wulikajɔ ta u bɛ ka yɔrɔw kɔni labɛn ka samiya kunbɛn yaasa ka priorité d'a ma Duba Dambele an k'a lamɛn. Segu yɛrɛmamarikafo mairie ale y'a ka san 2021 samiya kunbɛ walew sigi sen kan minnu bɛ tali kɛ force digaw kɔnɔna bɔliw kan ani ɲamacɛw ka taa fara saba dilan walew kan o kurumbo karili minnu doni baara kɛra ka bɛn ntɛnɛn ma juin kalo tile 21 ma nin waleya min sigira sen kan dɛmɛɲɔgɔn sɔrɔla Segu yɛrɛmamarikafo mairie la PAPS GIZ a bɛ tali kɛ ka kɛ projet kura min bɛ olu fɛ ni o bɛ kɛ sababu ye maa min wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la kɛlɛ ni mankan sababu la ka na Segu dugu kɔnɔna na olu bɛ se ka don hadamadenya mɔgɔɲɛkoɲɛw la cogo min ani ka taa se waleya kan waleya min ni o bɛ kɛ bɛnsɛya sabatili waleyaw saniya ni jɛlenya waleyaw ye Segu yɛrɛmamarikafo kɔnɔna na o de kama nin waleya kurumu karilo kɛra nin cogoya na ta nin senu dako gale min baaraw na kɛ a bɛna tali kɛ kilomɛtiri 3 bɔɲɔgɔnko kan ka o force digɛ kɔnɔna bɔgɔw bɔ o kilomɛtiri 3 force digɛ kɔnɔna bɔgɔw bɔli la a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ taa se sefa wari miliyɔn 4 a n'a kunkanfɛn ma ni nafolo kɔni bɔra PAPS GIZ cɛdenw fɛ fɛn min a baarakɛminɛn koɲɛtɔ i n'a fɔ bɛɛ ni minnu bɛ ɲamaw cɛ olu bɛɛ lajɛlen dira Segu yɛrɛmamarikafo mairie fɛ a kɛra sababu ye fana ka welelumada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min b'a to cɛ ni muso Segu yɛrɛmamarikafo kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wulikajɔ sabati min b'a to an ka sigidaw la an bɛ se ka an ka force digaw bɔ hakaja force diga minnu ka sɔrɔ an ka sodalaw la a la kɛ sababu ye fana ka welelumada kan da dɛmɛɲɔgɔn jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen jango u se ka u sen don kosɛbɛ force digɛ bɔli waleyaw la bɛnsɛya ni saniya sabatili waleya na nin baara in kurubo karili kɔni kɛra Segu yɛrɛmamarikafo maire fɛ min ni o ye Nuhun Jara ye a kɛnɛ sanfɛ maa caman tun bɛ kɛnɛ na maa minnu ni olu bɛna kɛ nin baara in kɛbaaw ye k'a jirala k'a fɔ ko denmisɛn sifin maa 100 bɔɲɔgɔnko cɛ ni muso la olu de na kɛ nin baara in kɛbaa ye a bɛna kolongolo jɔ kun 2 kɔnɔna na o ma ban waati min waleya tɔ minnu kan ka kɛ olu kan ka jateminɛ teliya la min b'a to tɛmɛyɔrɔ ɲuman force digɛ sanumaji boli lafiya kɔnɔna na waleyaw bɛ kɛ latigɛ cogo min Segu yɛrɛmamarikafo kɔnɔna na ni tun bɛ tali kɛ Duba Dambele la Segukaw fɛ yen nɔ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'i bolo an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na kunnafoni an bɛ taa Haïti jamana kan an b'a lɔdɔn k'a fɔ Haïti marabolo min bɛ n'an b'a wele ko Port-au-Prince an b'a lɔdɔn k'a fɔ fɛn min ye denmisɛnjɛkulu ye n'an b'olu ko gang n'o ye bandijɛkulu dɔ ye ko olu kɔni bɛ ka kɛlɛ kɔni sigi yen sigida maaw dɔ la nin waati in na kosɛbɛ Port-au-Prince ale yɛrɛ kin min bɛ n'an b'a wele ko Martisan an b'a lɔdɔn k'a fɔ ko a bɛ du 100 ani kunkanfɛ bɔ minnu kɔni u ka sigiyɔrɔ bila ka taa dugu wɛrɛw la fɛn min ni marifatigi jɛkulu n'o ye ko fɛn min maramafɛn ɲɛnama ko a kɔni b'u bolo dɛ a ma marifa minnu bolo ko rafale d'armes automatique ko o kɔni b'u bolo san ani ka waati bɛɛ ka se ka walejugu ko ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ n'an bɔra an bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen États-Unis marabolo min n'an b'a wele ko Texas ale marabolo ɲɛmaa n'o ye gouverneur ye ale bɔra ka laseli dɔ kɛ dɔ fana tɛmɛna k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Texas mara kɔnɔna ye ko maa bɛɛ lajɛlen ni maramafɛn kɔni ka kan n'o ye marifa ye walasa i yɛrɛ ka se k'i ka lakana k'o sabati ko bɛɛ lajɛlen ni marifa kelen kɔni ka kan ko hali ni sɛbɛnfura n'o ye permis de port ko hali n'o t'i bolo k'i bɛ se ka marifa
marifa kɔni ko o mara walasa k'i ka lakana ka o sabati kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛna irakikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni bɔra n'a ye fɛn min ye iraki ale lakanaba ye n'o ye polisilaka kelen ko ale dɔgɔnin fagara a ka duda yɛrɛ la kunnafoni ka fɔ la polisilaka in ko ale bɛ jɛkulu la sa jɛkulu min ne a sigira sen kan ni u ka wulikajɔ ye walasa ka se ka yuruguyurugu k'o kɛlɛ iraki jamana kɔni kɔnɔna na kunnafoni y'a yira k'a fɔ iraki jamana ye jamana min ni yuruguyurugu ne a barika ka bon fo ka fɔ a to ten a yirala k'a fɔ ko nin y'a polisi filanan ye min kɔni fagara marifatigi dɔw fɛ marifatigi minnu n'u ale sa u ma se ka lakodɔn iraki marabagaw fɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko ɲinini kɔni bɛ sen na walasa ka tɛgɛ da ni makofɔlen kan n'an bɔra yen an bɛna farafinna an b'a ladɔn k'a fɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest dalamisaya la n'o ye CEDEAO ye olu ma ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ dɔw kɛ ka fara ɲɔgɔn dɔ kɛ dɔ farancɛ tɛmɛnen na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye wariko min fɔlen don fɛn min ye wari min ni ale kɔni bila sen kan sa CEDEAO kɔni jamana ni ɲɔgɔn cɛla la n'an b'a wele ko ECO ko san 2027 nata na ko a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ko a bɛ sigi sen kan ni ala ka jɛn u ka commission ɲɛmaa n'o ye Jean-Claude Kassi Brou ale ka bɔra ka laseli kɛ dɔ farancɛ tɛmɛnen na n'an bɔra yen halisa an bɛ to farafinna an b'a ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ selikɛnɛ tɔnba min bɛ yen n'ale wele ko Nations Unies olu yɛrɛ bɔra ka laseli dɔ kɛ dɔ farancɛ tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ laseli kɔni kɛra sa fɛn min ye maa minnu ye sigiyɔrɔw bila ni u ye u ka jamanaw bila ka sababu ka kɛlɛw ye walima ka sababu kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye ko ni maa hakɛ la sa k'a bɛ taa maa 82 ani a n'a kunkanfɛn la ko olu hakɛ kɔni ka jamanaw bila ka sababu kɛ kɛlɛko ye u y'a yira k'a fɔ ko ni maakɔfɔlen filɛ nin ye ko a dɔw kɔni sera ka segin u ka jamana kan ko halisa ko a camanba kɔni bɛ yen ko wulikajɔ kɛ joona joona walasa a maa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin u ka jamana la cogo min na ko fɛn min ye ni maa bolilen u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye tɔgɔlan don ye n'o ye 20 juin ye ko nin hakililajigin kɔni kɛra ka se ka maaw hakili jigin ka ɲɛsin nin maakɔfɔlen ma n'an bɔra an bɛ taa Brésilikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ walima nisɔngɔ taama olu bɛ fan bɛɛ lajɛlen Brésil marabolo kɔnɔna la kunnafoni bɔra n'a ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi fɛn min ye coronavirus bana ye ko halisa a bɛ ka yakubaya Brésilikaw fɛ yen a kɛra maa minnu sata ye fɔcogo wɛrɛ la a ye maa minnu bananen na k'a bɛ taa maa 500,000 coronavirus bana kɛra olu bɛɛ lajɛlen sata Brésilikaw fɛ yen o de sababu la wulikajɔ ni nisɔngɔ taama bɛ Brésil marabolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ an karamɔgɔ bi sɔgɔmada na nin y'an ka kunnafoni la kumabaw ye. Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn basigi ni lafiya Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'o sabati